amunu sogolendo ana mali kunnafoni bololo sirofe amma fo obelajrele nyantuma bi araba juwe kalo klimuga ani woro sama fla ani mugan saba o bismillah ka bi kunnafoni aw keneka jamana nyema colonel Assimi Goïta ale koni bolin ko fe kay kaw fe no ale sina bolike katara reçu jamana kan forum okum kona la forum ko forum économique et humanitaire russe afrique mimina ke Saint-Pétersbourg ko jouer kalo clé muga ani wulonvula ani amuga ani shegi nin kono mina ke achien folo cabinet anga jamana nyema siglani o colonel Assimi Goïta e jouer kalo clé wulonvula samba fula ani mugani kile fogana bila achien folo kabukata anga jamana koka Inafo Institut National de Formation des Travailleurs Sociaux ni abifuma UNFTSI oluka sharia obe a wajibiya togomina ko étudiant munube première année la olukon nga klebisaba stage ke vacances konna la mimeke anga jamana marabolo misenu konna ore se fait sibiri temene étudiant mogo keme saba olukoni formation damne ke mi kene ka directeur général yere tumbe no femiye ka foni stagiaire no olukoni mina kla commune nani dugu miseni mogo ande ni nyogonche mi metalike wole sebugu selenge ani sanakoro Banazole Marako Dangorona ani Simiji abe santamana bo femi compagnie minière yo olukoni mbeka sankorota soro doni katara afe ka sababu ke femi lakana koni alebe ka sinsi doni o kofe fana nye soro beka ke ko ula ani dobora kosobe femi uga exploitation o konina ore la farafina min dor ni sinaya mali ani kibali de RDC olukoni olu de référence bay kosobe domaine kon nalabi Premier colonie de vacances ale kon lancement kera juin kalo clé mugan temene samba fla ani mugan saba ala musa mi me la ben sans service social des armées fait ninatan olu kon baro bolo dala ka ben ala musa temene ma juin kalo clé mugan samba fla ani mugan saba ni akela salle de réunion kono ni oye colonel major Brehima Samaki ni ambore amet kuma bolo la baraka fem métallique artisanat anga musula kawni ajatimne olukoni be okoyin konna la kosobe barsabla keme sarlay ba soro biduru ani wolonfla oye ambala kawi nga ayera ka foko de kunchama ani gele ya chama be ukan kasoro ube baray ke ube fen chama ngla kono mi métallique dagaw master ma fen ani fen chama wero nga ube mogo be jo fen kuma ba munna wala sakase kani fen nugla olu soro limano ko fe kuma dawla asongo yere fana o ka gele ode hukumu konna la anga ministre mi mewelego ministre de l'artisanat et du tourisme o konye ayira ka foko abena ni bara chake ba go deme kerengere ala amsula kaw Premier cadre pour lancement donc une campagne de dépistage de sensibilisation d'environnement on connaît fait féminin moko bafla olu koni sorola oni garnison militaire moko muga olu koni yera kenega mingera tenedo je kalo kle muga andani samba fla ani muga saba bara yere que la place d'armes na katika ofeno mingene kan commandant de zone de la 3e région militaire ni allié colonel Aboubakar Yansari Sanogo aller retourner à Keneka sogolin tunu ana ni wakati na mali kuna funi bololo sirofe amma fo aw ni che aw kala meli ko nyumala ni be danski ge anga bi kuna furida aw kambe anyo wana were inshallah